Amo fo ka waliɲumandon dante foli min na aw ka lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele ka kunnafoni di kɛnɛ kan. An bɛ avril kalo tile 16 la san 2023 kunnafoni ni ale dili wagati sele. Tarata don ni o bɛna avril kalo tile 11 ma an ka jamana sɛbɛnkura o dili o daminɛna ni a bɛ fɔ o ma ko carte d'identité nationale biométrique sécurisée ale daminɛna an ka gouvernement o ka kuma lasela fɛ ni o ye colonel Abdoulaye Maïga a kɛnɛ kan hakilala ka nafa 4 ka o de fɔ sɛbɛn yɛrɛ kunkanko la o cɛla n'an bɛ se ka min fɔ o dɔ ye k'a yira k'a fɔ ko nin sɛbɛn bɛna se ka kɛ sababu ye ɲagami minnu bɛ to ka don papiyew la ko nin bɛna se ka kɛ sababu ye caman bɛ bɔ o la cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye sɛbɛn yɛrɛ a kunkanko ye a yirala k'a fɔ ko a dili kun fɔlɔ ko o bɛna kɛ fu ye ko fo ka taa se san 5 ma ni san 5 tɛmɛna ko ni a dili kun filanan bɛna daminɛ ko wari bɛ sara o kunkɔrɔ ani fana ko mɔgɔ minnu bɛ fɛn ka taa u ka carte ta ko k'a yira u la fana ko mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta i kɔ ko ni i bɛ fɛn ka a ta fana ko ɲɔni ka taa ko i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru 2 kan ni o ye 80 fu 80 walima 80 fu 82 ani 82 k'i bɛ se ka weleli kɛ ninnu na ka se ka ɲɛɲini k'a dɔn ka fɔ n'a sɔrɔ i ka carte bɔra ani i bɛ se ka ta yɔrɔ min na o tɛmɛnen kɔfɛ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ fɛn ka u ta kɛ nɛgɛjuru sira ye k'olu bɛ se ka u ka carte ɲini k'o don ka sɔrɔ ka nin numéro in kɛ a la ni o ye 76 ani 223. Arabadon ni o bɛna avril kalo tile 12 ma CNT muso olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ CNT yɛrɛ cakɛda kɔnɔ CICB la ni u ka ɲɛmɔgɔ u ka yamaruya ni o ye colonel Maliki Jawo ye u ka lajɛ kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye sariya min tara ka ɲɛsin musolakaw ma n'a sɔrɔ ni o baaraw bɛ ka bɔ a sira fɛ ani muso jɔyɔrɔ yɛrɛ ye fɛn min bɛn ni keleya sabatili la an ka jamana kɔnɔ u kun bɛ ka kuma o fana na a kɛnɛ kan. Walasa ka se ka dɔbɔ sirabagan kasara la cogoya min na an ka jamana na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don sirabagan kasara kɛlɛli ma n'a bɛ fɔ ma ko ANASER ale ni an ka jamana gendarme ani polisiw olu ye bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ bɛ daminɛ avril kalo la fo ka taa se décembre kalo ma san 2023 kalo 9 u bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa sirabagan kasara dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na ani min ye sira sariyaw ye o bɛ se ka ta bala cogoya min na jamana kɔnɔdenw fɛ. An ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ale fa ni u kun ye capitaine Bakari Goita ye ala ye ale miniji dɔgɔya avril kalo tile 9 tɛmɛnen ni o kɛra Kati Laptanisoba la a ka janaja o kɛra avril kalo tile 10 tɛmɛnen ni o kɛra Kulukorokaw fɛ yen stade Mamadu Jara Ashla a kɛnɛ kan jɛkulu caman dafɛdugu jamana caman olu mɔgɔw nana a kɛnɛ kan ni o dɔ ye Burkina Faso ani Côte d'Ivoire nka min ye tarata don ye jɛkulu dɔw fana olu bɔra jamana kan ni kana ka se kana tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ye fama a jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔya o kun bɛ Tchad kɔkanko minisiri de bolo. Avril kalo tile 10 tɛmɛnen kitakaw fɛ yen u ka sigida dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Dar Salam so dafirila mɔgɔ dɔw dala ni o kɛra sababu ye muso 3 ale sara o ko la ani mɔgɔ 8 olu de jugina mɔgɔ minnu fatura a ko senfɛ avril kalo tile 11 tɛmɛnen olu ka janaja kɛra o la. Tarata ni o bɛna avril kalo tile 11 ma nɛgɛ ɲɛ 23 o wagati la bila finitigilakaw ka poste de contrôle min bɛ yen bingali wale tara ka ɲɛsin o ma o bingali ninnu senfɛ mɔgɔ 2 olu de jugina o mɔgɔ 2 ninnu cɛla ko kelen de ta jugara kosɛbɛ ni o ye chauffeur camion dɔ chauffeur ni a bɛ fɔ a ma ko Gawusu Jire ko ale sen 2 bɛɛ lajɛlen ko o sɛbɛkɔrɔ jugina ani a mɔgɔ 2nan o ye commerçant ni a bɛ fɔ ale ma ko cɛmɔgɔ Bagayo bingali ninnu tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ min ye nin waleya kɛ k'u ye yɔrɔ caman fana tiɲɛ. Mali ale ni Burkina o ni ɲɔgɔn cɛ alamisa avril kalo tile 13 o tɛmɛnen na bingali wale tara ka ɲɛsin RMA kɔnɔ o poste de contrôle o yɔrɔ ma ni o kɛra nɛgɛ ɲɛ 4 o wagati la
Ayrala ka fɔ ko mɔgɔ min ni waleya kɛ ko u ma se ka lakodɔn wa fana ko mɔgɔ fila de sara ni binkali wale ninnu senfɛ ni o mɔgɔ kelen o ye polisi ani kelen fana o ye chauffeur ni ale gana ye ani ko mɔgɔ saba ko olu de jogina hako senfɛ minnu jogina o cɛla ko kelen o ye polisi ko ni binkalikɛla ninnu kɛlen ka u ka waleya cɛjugu kɛ ko u tagara ni finitigilakaw ka minɛn dɔ ye ani fana ko ye yɔrɔ caman ko ka o tiɲɛ ni o ye douane mɔgɔw olu ka bureau ko ye o kɔnɔna fɛnw ko ka olu caman tiɲɛ ani polisiw fana ka posi ani ka fara gendarmerie mɔgɔw ta kan ani péage mun bɛ a yɔrɔ in fan fana na ko ye tasuma don o yɔrɔ kofɔlen na ani ko moto 8 u ye tasuma don o la misi 4 ko ka tasuma don o fana na ani misi 6 ko ka olu jogi a yirala k'a fɔ fana ko ni bingali walikɛla ninnu ko o tagatɔ ko tɛgɛ sera ka da sigana mɔgɔ kelen kan. N'an bɔra yen an bɛ taga kokan kibaru la ni o ye États-Unis jamana u ka dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Parensen ni ale bɛ New Jersey o de fɛ a yirala k'a fɔ ko avril kalo tile 9 tɛmɛnen na sɔgɔmada fɛ misiri dɔ ni a bɛ fɔ a ma ko mosquée Umar ko ka alimami ka ale to seli la ni mɔgɔ ye ni a bɛ fɔ alimami yɛrɛ ma ko Sahed El Nakib n'a si bɛ taa san 65 la ko ka to mɔgɔ seli la ko dɔ de bɔra a kɔ min yɛrɛ tun bɛ ka seli mɔgɔ fɛ ko ka muru turu a la mɔgɔ min o waleya kɛ o tɔgɔ ko Sirif Zorba ni ale si bɛ taa san 32 de la ka muru turu alimami na nka ko tɛgɛ sera ka da ni cɛ masini na a bɛ finitigilakaw ka bolo kan nka k'a ye nin waleya kɛ ka da ko min kan ko o kun jɔnjɔn ma se ka lakodɔn fɔlɔ alimami ko u taara n'a ye u ka labitaniso dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Saint Joseph nka bibi na ala barika la ko lafiya kɛra a ye. An bɛ taa Itali kaw fɛ yen nɔ avril kalo tile 11 tɛmɛnen na u ka ministriw ka ladala lajɛ la o y'a yira k'a fɔ ko état d'urgence ko o daminɛna u ka jamana na min kuntagala bɛ taa se fo kalo 6 ɲɔgɔnna ma k'o sababuya kɛ ko tungaranke mɔgɔ 7 ani kɔ ko de tagara u ka yɔrɔ la ni wagati laban ninnu na ko ka da o waleya kan o ye état d'urgence ka o daminɛ. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to kan an lajɛ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di ani an baden a silamɛden tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka jamana kɔnɔ a k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.